de sigilembe jamana ko kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Biye alamsay avril kalo kile woro samba fla ani mgwan saba mali kono fon jamal la jabgo omunu mi enfle sangana awati mali kono fakata se mali kono ma anga bolo soro ka mali kono fon point ami o fon nga o wali mano dante fulimina awe sigile ka ba mano kono fon mi makono o wati sira o bismillah kokura kono fon ba kurbana la kana konte ga sega sabati yoro la ba mga chu kono kelene ku udaga sigi yoro mununa o dobe talike farabula kati postu mi no nu ezambu posti ale koni binkera akanche marfati do fe nu o tarafale maduru o bonenina anina ni bi kono fon kuma boyo mimi na wala o ye ka fara kono fon wero kwa au bismillah. Fondamela gouvernement koni alasi conseil des ministres sen fait ka foko fiem nommé commission DDR aleni d'intégration na kubena fresi singa kasiga olu koni la clé o rebe talike projet de tesif la benika wasa bengambana ale besega la walia no la chugumna gouvernement bega fresi singa yasa nyeta besega soro bengambara ale la wala chuya mina projet kono na wiya ka foko solide administratif dobina sigi singa kana kana la marfa blayro ale daga yoroko anini kelkecho ulu sendo ni na solasu ulu ka barala o la benika ma wako commission d'intégration ale to kula koni minake commission nationale d'intégration ule kulun yere ale bulu fara ulu do bina sigi marabulu do ulu konana gafen konana jamna nyama ulu ye ayira ka foko kabini baranu damnena DDR ale ni commission d'intégration kuye kelkeche ba biolon vla ani nani ani keme woro ni tan ani shegi ode la kodon ulu chela ba kelen ani keme wolo vla ani binani nani ulu de farala solasu ka Ubejeka bara uluke nyon fe ka fara aucun direction des informations et des relations publiques des armées dire pas na linyama ere Suleiman Dambeli alia ida ka foko mununuka munumbe sena ka foko mali fintigla ko ulu ko mega manama fe ulu nyini ninga soro kata akidali ko ni mine awanyama ko ni kuma kanunu o galontikia Anki anyefo oyina chugumina kuna fanya black konana lakana ko ni desele no ka sabati yoro do la bamgachu ulu keleno ku udaga yoro si yoro minna obe talike farabu nga ami wati mina baski ko ni naleno farabu kabini mali solasu ulu ko ni sera keneka asigila mauka fola nga ku ko ni tegasiga uka atanga sigunke usagula inafo akadu ye chugumina kabe sansa ba age kon bo uka furu kono baro ulu bela jelin jolino ka fara uka dogoka anuka nyogolaje wero uluma o wati kelena gosi sergli konala nalebe tomoktu marablo kono na sigidala mo olu koni mika duna olu bisimila oduna koni yema mamnu koni bolla bamgachu olu ka binkanu walo olu nye jamana koron fe farian wale kewa wumni babalita ka nyeshi indaki ale dugula do ma marsikalo claim gwa ani sabata menena ko dugula mo olu ka dugubla o babalika no nyasiranya kama machama koni bora udagairo la ninka ukunda gosi ka nalibe tomoktu marablo kono na ani sigidala woro ayra la ka foko manu koni makobe deme kon na keren la balo jiko aleni furo sabula musola ko aleni demson ulule ka chama nuna akosebe akina jigina mali soda su uluni kulu marfatigu do goni siranyo ma sibri temeni dogo firina libe sigu marabulu konana o trafale ma kelen bonenina anina ninga fara mafla ulu jogini na seru ulu ka fola
alisa la kana balia okumu kona namta katika ofeno kati posu mmeno nueza mkuposi awa kulu marfatiki do koni bingani taka posu ale mau koni segere ataki intarafale maduru o bonanina anina ni gendarme ma folo ale koni suriba bagayogo inale adjoint chef ye ka fara saibu Traoré ka ale fene ye adjoint chef ye ninga fara polisi ma kelenga ani civil fla ame dawde ke alaka barabara dalin no ga bamga tonuni kuna fan kunjala ami ankunda mina kaka chema fatigi do ko ni bingani taka nyeshi awa misiri do ma ningera kunu arabado avril kalok le duru samba fla ani mgwani saba fatigi la ko do mbali do ko ni duna mauka nga uto selila usera ka femingesa ode uka telefonu o bela jeni franyogonka ninga fara fe o nafa machama o konka walin ko ni kofesa manu ko ni tara ni usin fly teke ko ni masiga da ukan folo ami wati mina ina fosisa mali kuna fon direction commerciale mo be ola don yaw mamunu mi no be fe aga fe fe wulli gala ko do walma aga ciage do be nega jurusra obama anga egara san fe mali kuna fon jabla jiboko ni kuna fon damal wani tumi ombolo ka do awkluka aw ka machine kuna fon kro wulu keneka